naani minnu sara u su yera Senegali kɔgɔji kan sɔrdasiw de fɛ n'u bɛ wele marine nationale ani mɔgɔ 3 wɛrɛw ni sera ka lakisi olu cɛla muso kɛlɛ caman fana tununa kuri in toli la kɔgɔji in kɔnɔ nka mɔgɔ joli tun bɛ kuri in kɔnɔ o hakɛ ma dɔn fɔlɔ Mbour préfet Amadou Diop ka kuma fɔ la nka a jirala kunnafoni sɛbɛnw caman kɔnɔ kunun tɛnɛ ko kuru min tora kɔgɔji kɔnɔ a ka bɔn kosɛbɛ wa mɔgɔ minnu tun b'a kɔnɔ o hakɛ bɛ taa fɔ tungaladen 200 ni kɔ la jikan sɔrdasiw kɔni ni ɲininiw bɛ ɲɔgɔn na kabini kari dɔn minnu tun bɛ kuri in kɔnɔ u bɛɛ ye sifinw de ye Senegali jamanadenw dɔrɔn tɛ fana ko jamana wɛrɛw mɔgɔw b'u cɛ la n'u tun b'a fɛ ka taa Espagne juma tɛmɛnɛ Senegali jikan sɔrdasiw tun ye kurun 2 minɛ Mbour kɔgɔji ni Senegali ba jikan mɔgɔ 276 tun b'u kɔnɔ nin tile 2 in kɔnɔ fana mɔgɔ 206 sera ka se Espagne jamana na u fanba ye musow sifiw ni denmisɛnw de n'u bɔra Senegali Mauritanie ani jamana wɛrɛw la farafinna Espagne marabagaw y'a fɔ cogo min na o kama Senegali baɲumankɛtɔnw y'a jira ko marabagaw ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa sifiw bɛ se ka bɔ ni dɔgɔdɔgɔli tagali na kɔgɔji kan tunga la Nama Jara Dakar VOA Bambara